a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an di intérieur an di extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Ludura bɛ se ka dankari farikolo la nka ni fɛn tɛ nin na ko fosi ma tiɲɛ Ngolo Konare ka fara Daramani Danbele kan ko olu ka wulikajɔ kɛra o misali lakika ye Zayide Zuboyi ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Ministère de la Jeunesse et des Sports ye hakilina kura sigi sen kan walasa ka farikolo ɲɛnajɛ ale ni fasoden ɲumanya baaraw cari Mali kɔnɔna na. Mamadu Jalo ale bɛna pereperilatigɛ caman di an ma o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bin dɛnɛ décembre kalo tile 8 san 2025 an bɛna min walawalaw ye ni sisanda in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Ngolo Konare ale ye ludurabagatɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don fɔli ma o kɔfɛ min ye Daramani Danbele ale fana ye ludurabagatɔ ye n'a ale ka baara ɲɛsinnen don misiri wele baaraw ma ninnu ye maaw ye mun kɔni ma sɔn ka u sigi k'u tɛgɛ fila da u sen kan ka sababu kɛ u ka ludura ye ni kelen ka baara ye ka weleli kɛ ka na seli ma tɔ kelen dɔ in ale kɔni bɛ lamɛnli de kɛ ka se k'a ka baaraw sigi sen kan Zayide Zuboyi ale kɔni taara wulikajɔw kɛ a ko la a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Babolo fila adamaden sugu fila kun kelenna kelen Bamako dugu kɔnɔ cɛ fila bɛ ni yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ minnu tɛ jɛ diɲɛ fɛn foyi la n'a bɔra kelen na ka ŋaniya ta k'u cɛ siri u ka lujuraya kan. N ye madarasa kɛ wa n ye bulonkalan fana kɛ ka n ka kalan kɔfɛ n bɛ misiri wele de kɛ wa ni mɔgɔ kelen kelen ma n fɛ yen ko n kalan solution na n b'o kalan olu la. N ye fɔli dege IGA la ka guitare fɔ dege ka flûte fɔ dege ka orgue fana dege Dirisa Sumaworo bolo fɛn baarakɛla kan ka jɔyɔrɔ fɛn o fɛn fɛngɛ kala fɛn o fɛn tigɛ ne y'o kala bɛɛ tigɛ o bɛ classe exceptionnelle la sisan. Badalabugu kuru sanfɛ Masangolo bɛ yen nɔ a yɛrɛ ka fɔ la ala y'ale ɲɛ minɛ a la nka a ye dawɛrɛw yɛlɛ a ye fiɲɛtɔ ka b'a san 6 dɔnkilidala don wa a bɛ se kalan fɛnɛ na kosɛbɛ. Pour moi il a tous les livres dans sa tête au fait. Ne hakili la gafew bɛɛ durusulen don a kunna wa a ka kalan ɲɛfɔcogo o ka di ne ye a b'a ɲɛfɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ hali ɲɛɲumantigi dɔw kan. Amdalayi Aseyi kɔnɔ ba numayan fan fɛ Daramani fɛnɛ bɛ yen ale ye misiri welela ye min sen minɛna la ka n'a fitini i n'a fɔ Ngolo o bɛɛ n'a ta ale fɛnɛ m'a bolo fila da sen kan a bɛ nin baara in na nin y'a san 30 kɔ ye. Nin kumakan dumanba in ka alisilamɛden bɛɛ lajɛlen wele k'u ka n'u ka faridaw dafa nin kumakan dumanba in fɛnɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko farikolo ko bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ nka dusukolo u t'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ a ye to de senfɛ sa ka kɛ commune 3 lujuratɔw ka ɲɛmaa ye. An groupe dɔ tun bɛ an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye kalo kalo an bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye wa an tora bɔ ɲɔgɔnya kɔnɔna na o nana fɔ ka yanni an ka kɛ ten an ka kɛ association ye ka se ka récépissé ɲini ka se ka formation walasa an ka se ka formation sɔrɔ ka se ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye ka an jigi bɔ siradeli kan bi bi na an ye muso min yɛrɛ formé bololabaara la bi a muso 50 ni kɔ an y'o de formé bololabaara la an ye cɛ min fana compté bi a formé bololabaara la bi a ye cɛ a ka ca ni cɛ 20 ye donc bololabaarakɛla sugu bɛɛ b'an cɛ la i ko tailleur ko menuisier ko soudeur i ko électricien.
Bamako yan u ka siraw tɛ ɲɔgɔn ye nka u dakanw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Cɛ fila alala jarabi ye minnu sɔrɔ nka minnu ma sɔn sigi ma. Baara taɲɛ bi o de y'u ka fanga ye. I ka gɛlɛma ni ta tiɲɛna o tɛ kelen ye. I ka kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ n bɛ baara la n sirilen tɛ maa la n tɛ n ka nasɔngɔ digi maa la. Nka o kɔrɔ tɛ ko gɛlɛya tɛ n kan. Mais n'i kɛra lujuratɔ ye i b'i cɛsiri de. Donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka t'o lajarabi minɛ kɔnɔ an bɛɛ ka essayer ka dɔ kɛ anw yɛrɛ ye walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ dɛnkɛrɛfɛ kɔnɔ ka se ka ban. Kuma kuncɛ la ni maa ninnu bɛ an kalan fɛn dɔ la lujuratɔya tɛ bana ye ko mɔgɔ b'i ban ka dɔ kɛ a kɛra sababu ye k'olu ka diɲɛlatigɛ labɛncogo yira u la cogoya wɛrɛ la farikolo bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ nka dusukolo man ka sɔrɔ cogo si la bamananw ka fɔ la mɔgɔ ka n'i ban k'i ɲɛko k'a cilen don. kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa seko ni dɔnko ale kɛnɛ kan k'aw ladɔnya k'a fɔ laboratoire des arts collaboratifs bakurunba filanan bɛ wele ko LAC olu ye jamakulu ye mun kɔni ye hakilinaw ta ka wulikajɔw kɛ cogo min na u bɛ se k'u jɔyɔrɔ ta seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na wa u ka baaraw ɲɛsinnen don ka fɛn kɔrɔw olu bamayɛlɛma ka kɛ fɛn cɛɲuw ye maaw bɛ se k'u mako dilan ni fɛnw ye. Mamadu Jalo ale taara ɲɛmada a kɔfɛ a ye mun sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ. LAC-LASA walima laboratoire des arts collaboratifs n'ale dagalen don lasa kulu sanfɛ ale ye yɔrɔ ye min na seko ni dɔnko a bɛ yakubaya yen sigibagaw fɛ ani majole minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ k'u ka seko ni dɔnko ni k'o dan kɛnɛmaya. Nin yɔrɔ kofɔlen a hakilina in sigira walasa ka se k'an ka seko ni dɔnko dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan ani fɛnɛ bololabaara o ɲɛdɔn walasa hakilina minnu bɛ kunkolo kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ fɛn ye maa bɛ se ka min ye i ɲɛ la. LAC jɔli daminɛna en 2012 donc LAC yɛrɛ tilalen no fila ye sanfɛla o ye ɲamakalaya ye dugumana o ye jeliya ye donc LAC jɔlen no ni an yɛrɛ ka Mali faraw de parti dɔw yɛrɛ bɛ an bɛ bɔgɔw de b'olu kɔnɔna na pour que a ka sumaya donc fitini mana bɔ togo togo an ka so ninnu u bɛɛ sumalen no. Ka da yɔrɔ in yɛrɛ kɛcogo kan LAC-LASA ale kɔni jɔlen don ni gabakurunw ye ani fɛn min ye sojɔcogo kɔrɔw olu dɔnniyaw ye ani fɛnɛ fɛn min ye diɲɛ laban dɔnniya kuraw ni k'olu fara ɲɔgɔn kan walasa n'i sera yen dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko a matarafalen don. Fɛn fɛn bɛ kɛ bololabaara la chimique foyi de tɛ yan nɔ bolo ka fɛnw recycler tel que manaw filonw b'a la bon an bɛ chaise fɛnɛ dilan donc voilà an bɛ fɛnw recycler quoi an bɛ mɔgɔw dɛmɛ k'u former k'u se fɛn caman na k'u bɔ yaalaw ni fɛnw na puis mɔgɔw bɛ se ka na visitew la. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn bɛ tali kɛ bɔgɔ labaarali dɔnniyaw fo ka taa se nɛgɛ labaarali ani golo o n'a ɲɔgɔnna caman o dɔnniyaw bɛɛ bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na min na bɔgɔ u b'a ta k'a kɛ yiri maaninw ye ani fɛnɛ k'a kɛ an magoɲaminɛw ye. A datugulen ni an ka tɛrɛmusu dilanni filɛ bɔgɔ la ni achɛti kumaba ye dumuni bɛ se ka k'a kɔnɔ ni ye salati kɛlan ye a si ma jeni fɔlɔ. LAC-LASA ale kɔni jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ seko ni dɔnko matarafali la walasa don n'a nataw la Mali seko ni dɔnko a kana tunu ka seko ni dɔnko labaarala minnu bɛ an dafɛ ni ka se k'olu ka baaraw lakodɔn. kunnafoni nasira wɛrɛ la Mali sifinamaw ka minisiriso ye programme kura sigi sen ka wulikajɔ in olu bɛna ɲɛsin min ma o de ye ka farikolo ɲɛnajɛ ka fara fasodenɲumanya baaraw kan olu ka sinsin Mali sifinamaw olu yɔrɔ baara in carili kunfɔlɔ kow sigira sen ka Bamakɔ wa a laɲini ye min ye o ye farikolo ka kɛnɛya o kɔfɛ fasodenɲumanya ale fana ka sinsin jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Mamadu Jalo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. Minisiriso min sigilen don farikolo ɲɛnajɛ ko ma fo ka taa se sifinnakaw olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye hakilina dɔ sigi sen kan walasa farikolo ɲɛnajɛ ale bɛ se ka kɛ fɛn ye Mali sifinnakaw u bɛ min ta bɛrɛ la ani fɛnɛ fasojɔ waleyaw bɛ se ka don a kɔnɔna la cogoya min na. Okumu kɔnɔ a ye baara dɔ sigi sen kan min tɔgɔ ye Jours en forme bouge avec ton ministère. Nin okumu kɔnɔ minisiriso maaw fo ka taa se pieds ma u kɔni ye nin ladala ɲɔgɔnnajɛ in mun bilalen filɛ nin sen kan k'a kɛ ɲagariko ye. Baara ninnu senfɛ comme an ye décembre in kɛ sida hukumu kɔnɔna de la aw bɛ se k'a ye mɔgɔ caman habillé don ni t-shirt sida ye donc an b'a yira jeunes la k'a fɔ bana min don ɲina bɛ ka k'a kɔ mais fɛn min don ɲina ko tɛ sabu
au Conseil national de lutte contre le VIH sida y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛ sara la i bɛ taa sɔrɔ 33 banakisɛ b'o o fari la donc a ka ca anw jeune kunda de fana donc o kun kɔnɔna na ne bɛ message min fɔ n ka ministre tɔgɔ la o ye k'a fɔ ko jeunes k'u ka t'u dépister. Pieno y'a yira k'a fɔ ni hakilina in bɛ tali kɛ olu pieno olu ka jɔsen dɔ la ka d'a kan piene fɛn min ye farikolo ɲɛnajɛ ye o y'ale taara yen sanga ni waati. Wariko tɛ yira ko tɛ anw ka activité quotidienne de ye nin ye donc vraiment an bɛ ministre fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin initiative la min greffelen don fɛnɛ journée mondiale de lutte contre le VIH sida. Donc vraiment an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an b'a ɲini u fɛ nin kana kɛ a laban ye nin ka kɛ fɔlɔ ye mais nin kana k'a laban ye an minnu bɛ yan nɔ bi certes piennew de welelen don mais mɔgɔ wɛrɛw b'an na minnu tɛ piennew ye c'est l'occasion pour nous an n'olu ka se ka ɲɔgɔn dɔn. Araba o araba ka fara juma kan fɛn min ye nin waleya in ye a bɛ kɛ maison des jeunes na min kɔnɔna la maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandilen don walasa ka nin farikolo ɲɛnajɛ in ni ka maaw dege a kɛko ɲuman na. Parce que a kɛ kun ye min ye pour que an ka se ka don ɲɔgɔn na ka na ni cohésion sociale an ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ caman bɛ i b'a ye sisan u tɛ se ka boli u tɛ se ka fɛn caman kɛ bon n'an farala ɲɔgɔn kan ka nin kɛ i b'a ye an bɛɛ bɛ se ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis an bɛɛ bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a la. Ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye laɲini min bɛ jamana ɲɛmaaw la o de ye ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ fɛn ye jamana sifinnakaw ka ɲɛta sabati o tɛ taa fɛn min ye kɛnɛya ɲuman kɔ. Nin de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national ligue 1 pro orange ni o ye Mali ŋanaw ka ɲɔgɔn bɛn ye ale ye tile 3nan wuli ka jɔ kɔnɔna na FC Bingan ko ale ni Union sportive des forces armées et de sécurité ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye USFAS ye ndolantan in kuncɛla USFAS ka sɛbɛya la 2-1 Kajatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko kan. An ka jamana walanba n'o ye championnat national ligue 1 pro orange ye sa bogo sabanan dolantan fɔlɔ hukumu kɔnɔ sa dolantan jɛkulu 2 kun bɛ ɲɔgɔn na minnu bɛ forme na an bɛ wagati min na ko sisan o tali kɛ Bingan FC kan n'ale yɛrɛ degeden karamɔgɔ tɛ maa wɛrɛ n'o ye Demba Mamadou Traoré ani USFAS n'olu fana doncogo ɲɛna kosɛbɛ tolon kɔnɔna na sanga 45 fɔlɔ bɛ daminɛ dɔrɔn Bingan de ka wulikajɔ bɛ bonya dolantan kun fɔlɔ la o la sanga 5 fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na u bɛna ta cɛluyara occasion 2 sɔrɔ nka USFAS cɛlukɔlɔsiba n'o ye Kalilu Traoré a b'i jɔ jɔyɔrɔ la k'o dolon bila kɛnɛma sanga 35 kuma sa Lasine Kulibali n'ale ye USFAS cɛluyara la sa ale fana bɛna lob ɲɛnɛman dɔ kɛ nka o bɛ tɛmɛ celu sanfɛ Bingan de bɛ dɔ fara ka wulikajɔ kɔ bɛna ɲɛw bolo sanga 37nan kuma Ousmane Sisse Messi ale bɛna ta celu sɔrɔ ka don dolantan kelen ani kanangolo ye sa finitigilakaw bɛ ɲɛda wɛrɛ yira maaw la nka Dawuda Kone Dubani n'o ye Bingan cɛlukɔlɔsibaga ye a b'i jɔ jɔyɔrɔ la nka yan'a ka taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la sa Dubani tɛna se ka koba kɛ ka d'a kan USFAS bɛna Bingan ka celu jibɔn Lasine Kulibali fɛ tako 2nan baaraw daminɛnen sa USFAS cɛdenw de bɛ wulikajɔ ɲɛnɛmanw kɛ ka cɛluyara occasion sɔrɔ ka taa celu 2nan sɔrɔ ka don sanga 62nan kuma o bɛ de Samiba Kulibali fɛ n'ale yɛrɛ kun ye US Buguni dolantan ye san tɛmɛnenw na ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlen 2-1 ka taga USFAS kanu na sa an bɛna ye Bingan tɛna se ka jɔ a jɔyɔrɔ la cogo min na ka togo celu jibɔ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 2-1 ka taa USFAS kanu na. Bon bi balontan a gɛlɛyara an bolo parce que an furadama ni USFAS ka match ka gɛlɛn bon balontan ye temps fort ko de an ka temps fort ko ye wagati mun ye n'i ma se ka exploiter dɔrɔn après n'a tigi confiance sɔrɔ baara bɛ gɛlɛya i bolo parce que on a vu an ye lakini caman ye balontan nin kɔnɔna la ani USFAS ka match la bon nin b'an fana permettre lakini minnu bɛ an ka se ka taga corriger pour que an kana to ka bin ni piège sugu. Duel bɛ perdu premier mi-temps na transition on a perdu plus de 10 ballons donc premier mi-temps gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ mais avec tout ça sur une situation standard on sera ka segin jeu là je pense qu'on y'an dɛmɛ kosɛbɛ et en deuxième mi-temps on est venu avec d'autres intentions une correction mun fɔ denmisɛnninw ye et u sera k'o dɔw appliquer je pense qu'à partir de la match nɔgɔyara dɔɔni et même si n'a sɔrɔ a laban gɛlɛyara et ça se comprend aussi et championnat daminɛ don foyi ma k'a la fɔlɔ et an bɛ taa dɔɔni et an b'a ɲini Ala fɛ nin ka kɛ rythme sɔrɔli. Nin jaabi bɛ kɛ sababu ye ka USFAS kɛ ka sebaga 2 sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na bogo 2nan ɲɔgɔn sɔrɔ o sebaga sɔrɔli kɔ wa a bɛ kɛ sababu ye k'u jɔ u jɛnsen nka mun y'a to salon u sera ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ wa u ka laɲini mun ye ɲinɛ ka tɛmɛ o jɔyɔrɔ kofɔlen kan. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a filɛliko ɲuman na san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na a y'a dɔn k'a fɔ tajuru sara bele min ka jugu ni tajuru sara bere bɛɛ o de ye ka yafa maa min ka tɔɔrɔ seli ma ka yafa ma yafa lakika la k'o kɔfɛ ko e na kɛ maa lafiyalen ye an bɛ aw fo ka kan bɛ d'aw ye ko Ala k'anw bɛɛ waati wɛrɛ.
teli a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i be om nana ni hɛrɛ wa i be om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a be manamana hali kɛnɛmala la a be manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i be om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara nɔ kan ɲi ne a be ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara nɔ kan ɲi i bi om baara nɔ kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara nɔ kan ɲi i bi om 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 i bi om